Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kan soja mako la ka mako berebere ka koto mako tala mako te mindo ka nyaira mako la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were mo ka fo sanwere o hiji o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nibe wariji na wayala nibe warida na wayala sama mone bi million joro na ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chi siro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo te ver rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi yelema o ye mami sebe koro sinzi ngata kula bano ma o fangele shishila
Ni ye kunnafoni ye min n'a bɔla école de santé Karadiata n'a bolo fara caman institut de sciences médicales Gwere ɲɛmaw yɔrɔ ISM Go. U ko hakɛto ɲini bi kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ gale kɛ kɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka cérémonie de graduation ye sa n'o ye waliɲumandɔn don ye promotion 2023-24 min bololalen de don ka bila février kalo tile 22 na taa sibiri san 2025. U ko halisa yafa de bi ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ a bɛna kɛ cinéma magique la Babemba kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko ex Babemba. Yaasa halisa ka kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ yanga a denbaya de talen don k'a di docteur Idrissa Diabaté ma clinique Karadiata tutigɛbaa don wa école de santé Karadiata yɛrɛ ɲɛmaa dɔ don wa a y'a to a kɔnɔ i b'a fɔ kilisi kan don kelen bɛ de koyi février kalo tile 22 sibiri nata in san 2025 cinéma magique ex Babemba kɔrɔ don nɛgɛ kanɲɛ 9 sanga 30 mana gosi o bɛ taa bila forobamugu la cérémonie de graduation don waliɲumandɔn don école de santé Karadiata n'a bolo fara caman institut de sciences médicales Gwere nin di fɔ an kɔ. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Hôtel Lafia. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebare Bagetaba secteur 3 kono. Kata se Dakabana Batiri Lichomuma pour que Kaseka Dususuma Fara Kilianka Lafia ka ta feta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni. Ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelai ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafia Magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ka hôtel Lafia Magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan
Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye tubabukalo ale tile 19 ye bi ye an bɛ février la sunkalomakɔnɔ tile 20 o ye bi ye an ni sunkalo tɔ tora tile 10 ye labɛnw bɛ sen na sa sunkaloko énergie mɔgɔw fan fɛ a bɛ se ka matarafa cogo min na énergie ministre ye lajɛ kɛ kunu ani énergie baarakɛlaw fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo Keba Jalo taara u lamɛn cɛ ko k'ale bɛ se bugɔli de la ministre an mago bɛ courant de la koyi ko syndicat ani syndicat de ka di kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka degunba dɔ o wulili baaraw ninnu donna kunun kulubakaw fɛ yen ka kɛ ni sɛbɛnkow ye a bɛɛ lajɛlen bɛna taa warɛndɛ sisan bɔlɔlɔ sanfɛ sɛbɛn ɲinini a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'a sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na maliden minnu bɛ kɔ kan Ablaye Diop ale y'o baara kɛ kunungo ka ɲɛfɔli kɛ o la an ka maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa FESPACO la a ɲinanta in ka gɛlɛn ɲinan kɔni an dayinen don dɛ maa maa bɛna na taa e ko bɛɛ tɛna na i yɛrɛ ta wa parce que Mali gouvernement ko wari t'a kun min ni min sɔrɔla k'o ti bɛɛ labɔ n'i ye minisiriso yɛrɛ mɔgɔw ka dépense bɔ a la ani sinumanbɔlaw ka dépense bɔ a la a tɔ kɔni a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka a bɛɛ n'a ta maaw bɛ k'u démerder u yɛrɛ ye yaasa u bɛ se ka ye FESPACO kɛnɛ kan cogo min na Asimi tɔgɔla kupu o bɛ ka taa nin waati in na sankaw fɛ yen a denfaya o bɛ san gouverneur yɛrɛ fana bolo n'an ye mun sɔrɔ ka fara kibaruya tɔ mun sɔrɔ ka fara o kan sa an na olu da aw tulo kan bi sɔgɔmada in na min ye Keba Jalo ale bi yan Falaye Keyita fana bɛ kumaso kɔnɔna na yan sɔɔni sisan an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na an bɛ don Baginda kɔnɔ n'an sera Baginda pied maaw an b'olu fo ka Baginda kan maaw fo OPP maaw k'olu fo Sondugubakaw an b'olu fo ka Taɲumankaw fo Kɔbalakurakaw fo ka Mofakaw fo min ye Taɲuman Jaralakaw ye olu y'an sinankun ye an b'u fana fo ko n'Ala sɔnna a ma an bɛ sira la ka nalen Baginda kɔnɔna na k'a daminɛ pied la fo Taɲuman an na taa munumunu i n'a fɔ an b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen. An filɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ani an lamɛnbaw bamananw ko n bolo bila n k'i sɔn k'o tɛ maa ɲumanya ye Keba n bɛ tilen k'a f'i ye n ko ni nahɔn ye a barika kɔ kunnadali tɛ nafa fosi ɲɛ o la bi an bɛ se k'a fɔ n ko alihamudulilayi bi an bɛ se k'a fɔ n ko a barika Ala ye bi an bɛ se k'a fɔ n ko sɔrɔdasiw tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u ye baara min kɛ wolomasiri tabaw ka gun kan an bɛ k'a nɔ ye Keba dɔgɔkun tɛmɛnen ka kɛ ni sibiri ye anw ni premier ministre tun bɛ taama na taama in a tun bɛ Segu kɔnɔ ka bɔ Segu kɔnɔna na ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Ɲɔnɔ mara kɔnɔna na ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Denbugukaw olu fɛ yen
wolomasiri taba u ka baara kɛcogo u ka ko falen cogo u yɛrɛ kɛcogo u donfiniw anu bɛ waleya minnu na ka kɛ ni minɛn minnu b'u bolo taama in y'a to an ye o jateminɛ ka se ka faamuyali kɛ o ko la k'a yira k'a fɔ min ye baara ye ale bɛ ka taa sira min fɛ nin waati in na maa caman sigilen don Bamakɔ yan u t'a dɔn min bɛ sen na. Général de corps d'armée Sadio Kamara tiɲɛ don kuma ka gɛlɛn a ma nka a bɛ ka baara min boloda bi an ye kunni y'a la an ka Ndenbugu taga sen fɛ. Keba Ndenbugu kɔnɔ n'a ka di an b'a fɔ Masina kɔnɔ Segu baara la bi armée a bɛ wasolan bɔ armée a bɛ ɲɛjɔyɔrɔ bɔ armée baarakɛminɛnw b'a bolo fɛɛrɛw b'a bolo min b'a to jugu a bɛ se k'a kunbɛn bi na bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw olu de bɛ ka wuli bi ka banbanciwale ni jugawale kɛbaw ɲini su ani tile wa hali n'u ye bingali kɛ yɔrɔ min bi armée bɛ tila k'o nɔbɔ k'o mɔgɔw ɲini k'u bɔ baara la an ye kunkurunin min y'a la an ka Ndenbugu taga la anw sera ɲɔnɔ yɔrɔ min o y'a sɔrɔ terrorisiw kɛlen don k'u ka talikiwalikiw u ka kunnafonidiminɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen sasa k'a sɔsɔ k'a bɛn kaki nka waati min Ablaye Mayiga ale bɛ bɔ Segu ka don ɲɔnɔ kɔnɔ an ka wolomasiri tabaw ye a bɛɛ lajɛlen jɔ kaki keba hali telefɔni tɛ se k'a ci k'a ta ɲɔnɔ na ka taa Ndenbugu baara mun tun bɛ ka k'a kɔnɔ a waati la a ye maaw kabakoya dɛ sabula lamaga min tun labɛnnen don maa ninnu fɛ a kɛkun tun ye mun ye yalama Ablaye ka bɛ dan ɲɔnɔ kɔnɔna na a tɛ taa Ndenbugu ɲɔnɔ ni Ndenbugu cɛ o ye kilomɛtiri 15 ye walama olu bɛ wuli ka jɔ kɛ hali ni ɲɛma sɔrɔ a ko la diɲɛmaa n'o lakali k'a fɔ ko min ye banbanciwale jugawale kɛbaw ye k'u ye premier ministre bali a ka taama na keba i bɛ kɛlɛbolo cɛman ɲɛmaaba fɛn fɛn dɔn k'o bɛ Segu kɔnɔna na a bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye yɔrɔ Segu gouverneur ale fana ye renseignement spécialiste de ye n'o ye Sulemani Traoré ye ka taa fara Segu yɛrɛ marakafo ni Segu kan Sulemani Dunbiyaw kan ka taa se Abdul Karim Timbow ma ka taa se gendarmew ma sapeur pompiers a bɛɛ lajɛlen keba u ye taa tugu Forobamugu la dɛ Garsi n'o ye gendarmerie denmisɛnninw ye olu minnu tun escorte b'u bolo keba denmisɛnnin dɔw delila de k'u ka to Segu ja sisan armée yɛrɛ ka taa cɛ kɛnɛ kan o kɛlen don waso de ye bi sɔrɔsiw bolo ka to so k'a fɔ ko karisa ye aw ka to yan dɔw yɛrɛ bana wa denmisɛnninw kɛlabu kɛnɛw u falen don nin na sanfa dugufaw olu y'a kɛ kasi ye Segu gouverneur dɔ la ko kun jumɛn na k'a fɔra k'olu ka to olu tɛ taa nin faden kɛnɛ in kan an ko famana ka nin y'an ka armée la dɛ wa u taara san fara dugu kan u y'a bɛɛ lajɛlen ta kaki an taara ka heure 3 de kɛ Ndenbugu fo ka taa premier ministre bɔ k'an na sɛ ma wuli ka bɔ a fa kan an bɛ donsow fo ɲɔnɔ donsow fo ka Ndenbugu donsow fo olu fana y'u cɛsiri keba sabula yɔrɔw bɛ yen wo cɛ bɛ yen olu de fana b'o dɔn baara in a y'a to an ye kimɛli min kɛ an ye lakɔlɔsili min kɛ minɛn minnu bɛ ka san baara bɛ ka kɛ n'u ye kɛnɛ kan han walayi n'i ye sɔrɔdasi ninnu jɔcogo ye n'i y'u ka finiw ye n'i y'u ka armes ye keba marifa kɔrɔ kelen a t'u bolo bi f'a bɛ biri mobiliw carburant u yɛrɛ kɛcogo u bɛ dumuni min kɛ a bɛ maa hakili sigi ja nin de la bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ ko fo n ka taa front na relève dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ka segili o ye problème ye bi n ko Segu gouverneur de la denmisɛnninw kasira de ko kun jumɛn na k'olu bɔra mission na armée tiɲɛ na Sadio n'a ka maaw Asimi ninnu ka taa se renseignement mɔgɔw ma u bɛ baara la ni nin ɲɔgɔnna cayara kosɛbɛ ka dɔ fara nin kan sabula an ye kibaruya min sɔrɔ keba o ye k'a fɔ a ka di mɔgɔ caman ye cogo dɔ la yɔrɔ dɔw ka kɛ ten mais bi u bɛ ka lakɔlɔsili min kɛ
o ye k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a ye k'a fɔ bingali ti ban a ko ti ban dugudenw b'a la de yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a ye ko a ka gɛlɛ a ti ka se ka nɔgɔya maaw ferekeselen don ɲɔgɔn na keba y'a mɛn i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko armée filɛ nin sira in kan e yɛrɛ sera k'i ka téléphone de ci o anw wo olu y'an bɛɛ ta tigɛ y'a bɛɛ tigɛ wa an dɛmɛbaga ninnu olu fana tun bɛ yen i kɔni b'olu ye zanni gɛlɛgɛlɛ ka bɔ segu ka na bafo kan marakala kan ka na se ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna ma tiɲɛna ni cɛ o cɛ kɔni kun ye i fili nin ko in ɲɛ a tun bɛ gɛlɛya dɛ nka armée u ye ɲɛda min yira an na an k'a fɔ k'a dɔn k'a lakɔnɔlakari mali wari tɛ ka lafili han a bɛ ka kɛ ka baara kɛ wa u yɛrɛ n'u y'u nisɔndiya bi kosɛbɛ o ye olu yɛrɛ ko de sa ko mun de la ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ bɔ ka taa mission na minɛ parce que terrain in b'olu bolo bi olu yɛrɛ b'a dɔn se min bɛ u ye bi minan min b'u bolo ja minan baden mun nana ka bɔ kɔsa in na a tilara yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ de sɔrɔdasiw ye fɛn dɔw yɛrɛ fɔ an ye an tɛ se k'olu lakali fɔlɔ o sinon i bɛ drone facial dɔn o kɔni ale ti mugu ci dɛ ale bɛ wuli ka yaala de ka jugu lajɛ ni dugu jɛra a bɛna di sɔrɔdasiw ma n ye nin de ye Iran de bɛna n'o di Mali ma yɔrɔ belebele ale ka wulili kɔni tɛ se ka kɛ ten n'o ye AKNZ ye ni taama tugu foroba mugu la fiyewu ale tɛ nisɔndiya donc an ka sɔrɔdasiw an ye min ye u senkɔrɔ an ye wulikajɔ min y'u la an ye cɛsiri min y'u la an ye galabu kɛnɛya min y'u la k'a daminɛ Segu ka taa Ɲɔnɔ ka taa se Joyila mara la tiɲɛ na armée a b'an jigi bɔ bi keba i m'a ye fɔlɔ mɔgɔ caman ɲinɛna nka anw ma ɲina maa caman t'a fɛn dɔw dɔn anw bɛ dɔɔnin kalamaw la m'a f'i ye n ko anw tɛ selɔn ye anw ye a kɛra an ɲɛna de ye i b'a dɔn fɔlɔ ko an ka armée tun bɛ ka drone sugu min ɲini a ka ja ta dɔrɔn ka jugu d'u ma Asimi tulo bɛ n na an ka armée kungo dɔrɔn avion kelen o ka d'olu ma u ka baara kɛ Mopti mara la Dawudu tulo bɛ n na an ka armée tun ko ka fɛn ka pankuru dɔ bɔ Bamakɔ ka munumunu salo kɛ ni dugu jɛra ka na tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka baara kɛ Keba Sangare tulo bɛ n na anw tɛ selɔn ye dɛ a kɛra an ɲɛna an n'u y'a baara kɛ an y'a kumaw kɛ a dɔw y'an sɔrɔ gɛlɛyaw kɔnɔna nka foyi tɛ faso bɔ bi o minɛnw b'u bolo o de la u tɛ e m'a ye mɔgɔ minnu ye drone wuli k'u bɛ taa Tesaliti ta olu tun t'a dɔn drone fa de bɛ yen u ye drone ta mobili min yɛrɛ ye drone fɛ ka t'o jeni o nɔgɔnni bɛɛ lajɛlen fɛ donc minɛn minnu bɛ ka san baara min bɛ ka kɛ c'est pourquoi n ye kuma dɔ mɛn o diyara n ye kosɛbɛ armée tɔ bɛ na sinsin ni kanw jɔli ye yɔrɔ caman na armée tɔ bɛ na sinsin ni mɔgɔw tali ye yɔrɔ caman na keba n'i y'a ye Moritani ja tɛ farinya tuguni ka don anw ka dugukolo kɔnɔ ka taa mugu ci falaye n'i y'a ye bi aw ka Kayi bolo fɛ Senegalikaw nana ka na yamaruya ɲini an fɛ n'u n'an bɛ se ka baara kɛ n'i y'a ye bi babolo fɛ kɔbolo fɛ an ni jamana minnu bɛ dancɛ bɔ hali n'a kuma tɛ kɛ n'u b'u na ka na ɲininkaliw kɛ yan fɔlɔ an b'a fɛ ka nin k'aw ka yɔrɔ la u b'a dɔn min bɛ yen de sinon Karimasɛnɛlakaw tun ye ko dɔ daminɛ Kɔlɔnjɛba fan na a ma dafa 2 o a tɛ lakalu Burukina bɛ k'a ta fɔ Mali t'a ta fɔ o dɔwɛrɛw fana tun ye wɛrɛw jateminɛ ka bɔ Benenkaw fɛ ni pankurun dɔ ye ka munumunu salo kɛ u t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ lajɛ tuguni c'est pourquoi an ka waso n'an ka armée an ka waso ni Sadio Kamara ninnu ka baara ye an ka waso ni Asimu ka baara ye Modibo Kone ninnu bɛ ka renseignement baara min kɛ bi an ka dugawu kɛ dɔ ka fara a kan n'i y'a ye jamanaw bɛ jamanaw bonya o b'a sɔrɔ min b'i bolo o de don n'o tɛ fɔlɔ anw tun tɛ lamɛn an tɛ bonya maa t'an lajɛ mais bi jamana caman b'i miiri hali ka kuma dɔw fɔ Mali ma k'a sababuya kɛ bi minɛn min bɛ Mali bolo bonya tɛ sɔrɔ gansan dɛ cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ sen na bi an y'a nɔ ye a ma caman ye dɛ nka premier ministre ka Segu taga a ka Ndenbugu taga
keba y'a to anw ye fɛn caman faamu hali n'an tɛna se ka bɛɛ lakali sabula surasiya yɛrɛ ko dɔw bɛ yen olu tɛ se ka fɔ da yɛrɛ la a man ka fɔ yɛrɛ fana o kama n'o tɛ an ye fɛnw ye tiɲɛ na maaw bɛ se k'u hakili tigɛ baara min bɛna kɛ ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna na o planw bɔra fana wulikajɔ min bɛna kɛ samiya nata in na o planw bɔra fana fɛɛrɛ mun sigilen don sen kan marabolow ni maaw bɛ se ka segin cogo min ka taa baara kɛ u ka togodaw la ka taa baara kɛ u ka yɔrɔw la maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila DDR baaraw ni fɛn bɛna kɛ cogo ka gulɔso ɲɔgɔn na cogo min na nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen na donc bi an bɛ armée cɛbalenw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Falaye sigi tɛ maa sɔn dɛ fo n'i kɛra mori est ce que mori yɛrɛ bɛɛ b'o sɔrɔ bi yɛrɛ Bamakɔ ka gɛlɛn dɛ an kɔni bɛ k'an débrouiller ni dugu jɛra an bɛ taa an débrouiller cogo min Binuba fana bɛ taa débrouiller Arayida la ten sotaramatigiw fana b'u débrouiller sotarama la katakatanitigiw b'u débrouiller katakatanin na moto taxitigiw an bɛɛ lajɛlen b'an débrouiller Falaye hali ministre bɛ t'u débrouiller a bɛɛ de tɛ se ka lakali an kɔni bɛ min ɲini an ka k'an faso fɛ min bɛ sen na bi an k'a dɔn k'a fɔ ko daminɛ don fɛn caman bɛ a bɛ ka bila sen kan maaw bɛ k'a ta ko a ka kɛ i n'a fɔ tɔw ta mɛ ɲɛ n'u bolo cogo min bɛ ka kɛ an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni a ka se ka ɲɛ an yɛrɛ bolo an k'an faso fɛ an ka k'an faso fɛ an k'an faso kanu n'a y'i diya kana Asimi yɛrɛ tɔgɔ fɔ i da la yanni lahara t'a cɛ maa bɛ yen i kana k'u fɛ mɛ k'i faso fɛ an y'o de ɲini mɔgɔw fɛ faso kanu kitabutigi yɛrɛ ko ko alabato dɔ don donc an ka k'an faso fɛ maa bɛ yen n'i taara o don ko an taara Segu surasiw ka ɲɛmaa ka bureau kɔnɔna na keba an ye photo la ye fo an ɲɛ dan k'a daminɛ Pinana Darabo la ka na se Solomani Dunbiya ma min b'a kan na a bɛ se surasi ɲɛmɔgɔ 60 ani kɔ de ma o de tɛmɛna ye mais kan in bɛ yen bureau in bɛ yen baarakɛyɔrɔ in bɛ yen jamana fana bɛ ten de maa ko tɛ o jamana ko de don faso ko de don yɛrɛ ko de don n'an y'an faso kanu n'an kɛra an faso fɛ walahi n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ fɛn sɔrɔ min ka bon ni nin bɛɛ ye minnu bɛ ka baara kɛ bi u bɛ dɔ kɛ minnu tɛmɛna u ye dɔ kɛ bɛɛ dan y'i se o de la Gima national ka ɲɔgɔlɔn dɔ bɛ yen ko masakɛ dɔ muso a ka so jenina so jeninen bɛɛ fɛn fɛn mɔgɔ bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ bɛ ka taa ji ta ka na k'a la jɛfɛrɛdenin fana ale fana taara ji ta n'a dabɔlɔ ye a bɛ k'a k'a la mɔgɔw ko fana sa bɔ an ɲɛ sa an bɛ baara la an ɲɛ guwanɛ a ko k'ale bɛ k'a se de kɛ an bɛɛ k'an se kɛ jamana in ye o de ɲininen don an fɛ nin ye sɔgɔmada in na kado kɛ ne ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye président Asimi ale tun bɛ yen premier ministre ani gouvernement maa dɔw lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan a n'an yɛrɛ ka consulat baarakɛlaw ministre Ablaye Diop ale nana baara yira baara min bɛna to sa maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka sɛbɛnko bɛɛ lajɛlen bɛna taa yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan baara in a bɛna tali kɛ min na k'a daminɛ wolo sɛbɛn na sɛbɛn tɔ fɛn fɛn bɛ yen ni tunkarankew n'u mago bɛ so ma baara bɛ kɛ ni fɛn fɛn an ka jamana kɔnɔna na sa o ko nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛn kɔni bɛna bɛn nɛgɛmɔ ka kɛ plateforme ba belebeleba kelen ye maliden minnu bɛ kɔ kan ani maliden minnu yɛrɛ bɛ yan fana bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka bugunatigɛ sɔrɔ a kɔnɔna k'i ka baara kɛ hali AES visa min bɛ yen n'o tɔgɔ ye Liptako bɛnkan kɔnɔna na o fana bɛna sɔrɔ
maa maa bɛ yen sa n'i ye maliden ye i mago bɛna na se sɛbɛn minnu ma o sɛbɛnw sɔrɔli a sɛbɛnw labaarali o bɛɛ lajɛlen o bɛna na don babu kɔnɔna na min bɛna na bila bɔlɔlɔ sira sanfɛ ka taa ni ka segin k'o bɔ maaw ma i b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnko gɛlɛya min bɛ bi na maliden minnu bɛ kɔ kan na a dara wuli ka bon kiimɛliw kɛra ka jateminɛw kɛ Ablaye Diop ka fɔ la min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye malidenw ye u ka tunkarata ka se ka nɔgɔya u bolo min ye n'u ka duw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa yɔrɔ la minnu fana bɛ fɛ ka na dunanjatigɛ la an fɛ yan nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw sɔrɔli a ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ taa ni ka segin ni wulikajɔbaw olu ka bɔ a la a tɔ ka kɛ ni yɛrɛ bugunnatigɛ ɲinini bɛ tuma min na o ka se ka kɛ wa Diop y'a jira fana k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye an ka jamana sɛbɛnw u bɛ kisi yuruguyurugu ani binkaliw ma sɛbɛnw ka ta ka di ten ka kow kɛ ni bolo ye ten ka o bɛna na bɔ a la e maa o maa k'e ye maliden ye n'i bɛ Mali base de données kɔnɔ i ka sɛbɛn sɔrɔli bɛ nɔgɔya sabula taa ni ka segin ba tɛna na kɛ o la tuguni waleya in kɛkun ye min ye o ye maliden minnu bɛ kɔ ka sa olu ka tibi taba dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min degun min b'u ka papiye ɲinini na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min visa ko farasa carte de séjour ko kan n'a sɛbɛn tɔ bɛɛ lajɛlen carte biométrique ni passeport olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn nɛgɛmɔgɔ ka don ni machine kɔnɔna na k'a bila maliden minnu bɛ kɔ kan Ablaye Diop ko min ye baara in kɔni ye a ka sigi sen kan ka ɲɛ ka se ka se sɔrɔ administration territoriale ale ka bolofaraw bɛ o la ale yɛrɛ ka ministreso fana bolofaraw bɛ a la nka laɲini kɔni ye min ye ISC système belebeleba min fana bɛ sen na n'o o ye confédération ka visa tali ye a n'o bɛɛ lajɛlen ka dorogo ɲɔgɔn na Ablaye Diop ko yan'a ka bɔ kuma na nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye sen kan a bɛna na caman bɔ musakaw la wa min ye gouvernement yɛrɛ fana a bɛna na caman bɔ o fana ka musaka bɔtaw la wa a bɛna na to fana jamana fana na se ka fɛnw sɔrɔ fɛn minnu bɛna na nafa ɲɛ u ye waleya ninnu bɛna se ka sigi sen kelen kan Diop ko nin kɔni ye wulikajɔ ye min bɛna na sigi sen kan jamanaden minnu bɛ kɔ kan olu ka papiye ko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na maliyɛnw bɛɛ lajɛlen labɛnnen don a fanba ka sunkalo k'ale baaraw olu timɛli kɛ a b'a dɔn k'a fɔ nin ye an san 2 ye san bɛna na sunkalo kɛ courant tɛ an bolo o hukumu kɔnɔna na énergie du Mali ale ye fɛɛrɛ minnu tigɛ u ye baro sigi kɛ o la kunungo énergie ale direction ba la ministre tun bɛ yen baarakɛlaw tun bɛ yen directeur n'o ye Adu ye ale n'a ka maaw Ablaye Jibril Jalo ale n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye kunnafonidilaw ye olu fana tun bɛ yen Kiba Jalo ye min sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛ k'o filɛ mais n nana ɲini aw fɛ wula in na fana an k'an cɛsiri parce que sunkalo sira sunkalo bɛ sufurukun la kama kɔrɔ k'a sira salon hakili jiginna an sɛgɛnna maliyɛnw sɛgɛnna courant ko ntanya bolo o ɲina an kɔnna ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ ka directeur su ni tile ni y'a wele a bɛ na mais a baara bɛɛ lajɛlen kɛra premier ministre ka yamaruya n'a ka leadership kɔnɔ plan in an y'a dɔgɔdɔgɔnin dilan a ma nɔgɔn mais min acceptera an bolo o kɔni n'Ala ma basi kɛ n'Ala ma basi kɛ ɲina sunkalo tɛ kɛ salon ta ɲɔgɔn ye n'Ala ma basi kɛ an b'a fɔ ka bala Ala jira ma baaraw kɛra dɛmɛw kɛra gouvernement yɛrɛ y'a ye k'a fɔ courant ko yɛrɛ dɔrɔn tɛ a bɛ se ka kɛ sira dilanw ye a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kow ye a bɛ se ka kɛ ekɔliso kow ye musaka min bɛ yen a tɛ bɔli kɛ tuguni parce que ko ka ca gouvernement ye fɛɛrɛ dɔ sigi a ye loi dɔw ta tɛgɛrɛ an b'a fɔ ka fond dɔ créer o fond in an bɛɛ ta bɛ se ka sɔrɔ a la fond in tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw yɛrɛ bɛ fond in de alimenter fond in ma bila yɔrɔ wɛrɛ si a taara bila président yɛrɛ nagakɔrɔ o kun ye k'a jɛya k'a fɔ a bɛna dɔrɔmɛ 20 min bɔ i ka 200 sanni la a tɛ tiɲɛ ministre si ma sɔn k'a fond ta maa si ma sɔn k'a fond ta k'a ta bila président kɔrɔ o de jɛlen don a ti di EDM ma a ti di ministre ma o fond bɛ yen a ka hakili latigɛ fond in créé la a diyara ne ye mun na degun bɛ EDM kan wariko degun b'a la a bɛ se ka kɛ anw de fɔlɔ bɛ na fond in bénéficier a bɛna kɛ sababu ye an ye plan min élaboré o bɛ se ka sabati fond in tɛ fond gansan ye bɛɛ ta b'a la mais anw de ka secteur bilama ka gɛlɛn ni tɔw ye
donc an bɛ se ka an jigi da k'a fɔ anw de fɔlɔ bɛna dɔɔnin ta fɔ in na k'an mago ɲa n'a ye fɔ in dabɔra o de kama tɛ foyi bɔ mɔgɔ si la bɛɛ k'i bolo yɛrɛ dusu la président ko an bɛɛ ye sɔrɔdasi ye minnu bɛ se marifaci la olu bɛ marifaci yɔrɔ la minnu fana se tɛ se ka marifa kɔni ci a fanga t'a la nka dɔrɔmɛ 20 b'a bolo k'a bila kɛsu kɔnɔ fana ye sɔrɔdasiya dɔ ye fana ye sɔrɔdasiya dɔ ye donc an k'an janto an ka fɔtaw n'an ka kɛwalew la an bɛ funteni ka mɔgɔw dusu kabi ko ni dɔ la o man ɲi jamana ko la jamana in y'an bɛɛ de ta ye jamana in y'an bɛɛ de ta ye a y'a fɔ an balimaw ye wari in bɔli tɛ foyi k'a la parce que a bɛna nafa min ɲ'a ma salon funteni na dɔgɔtɔrɔsow tun tɛ se ka filɛ morguw tɛ se ka filɛ an bɛɛ dun bɛ bana ayiwa an bɛɛ dun bɛ yɔrɔ in fana magɛnna n t'o tɔgɔ fɔ sisan mais an bɛɛ bɛ yɔrɔ in magɛnna n'ala y'a kɛ a sera an ma tuma min ni teliya ma kɛ ka taa ni yɔrɔ dɔ in na ye i mana to yan fɛ yen a ko ka ca donc an bɛɛ nafa b'a la i b'a bɔ cogo min i b'a nafa sɔrɔ n'i m'a sɔrɔ yan i b'a sɔrɔ yan fɛ n'i m'a sɔrɔ yan i b'a sɔrɔ yan fɛ donc an kana ɲɔgɔn dusu kabi ka kɛ ko fɛnw ka ten min tɛ kosɛbɛ ma ye wari in bɔli tɛ foyi bɔ a la a nafa de bɛ s'an yɛrɛ ma a tɛ taa yɔrɔ si a tɛ ne minisiri ka bolo kan a tɛ directeur ka bolo kan maa si ti talada président naga kɔrɔ ni min mago b'a la an b'a fɔ président an ka courant kɔni nin wari hakɛ b'anw jɛ n'a b'a kɔnɔ o bɛ ta ka di anw ma aw bɛɛ mana courant sɔrɔ est-ce que dɔrɔmɛ 20 bɛ courant sɔrɔ mais ko dɔrɔmɛ 20 de bɛ bɔ n'i ye 200 o dɔrɔmɛ 20 mana fara ɲɔgɔn ta kɛ fɔ miliyɔn ye fɔ miliyari ye donc i b'a dɔn e kelen ka wari tɛ mais an bɛɛ faralen ɲɔgɔn de wari don fo an bɛɛ ka sɔn de k'a bɔ n'o tɛ ni mɔgɔ kelen y'a bɔ k'e dɔrɔmɛ 20 in de don a tɛ foyi ɲɛ a tɛ kuranden ma a tɛ kuranden ma a t'an mago ɲɛ mais n'an bɛɛ jara k'a bɔ a b'an bɛɛ mago ɲɛ n'an ma mago ɲɛ bi a b'an mago ɲɛ sini donc vraiment an kun nana ka n'o de fɔ aw ye mais n'o bɛɛ dun kɛra ka wari ta ka di an ma anw EDM mansinw b'an bolo wagati ni wagati u kan ka lajɛ bon o lajɛ wagatiw tɛ sunkalo wagati n'u nana o de fɔ aw ɲɛna il faut anticiper baara minnu kan ka boloda yanni sunkalo cɛ an ka kɔn k'olu kɛ sunkalo bɛ dans 2 semaines a sera ka ban baara girin dɔw bɛ yen olu tɛ se ka kɛ tile 2 bɛɛ b'o dɔn mais baara misɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ an k'olu kɛ joona yaasa ni sunkalo sera mansinw kana bila panne na parce que fɛn min fana ka jugu citoyen ka wari bɔ fɛn dɔ kama u m'a nafa sɔrɔ o de ka jugu ne kun nan'o de fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an fana k'an cɛsiri ni citoyen fana kɔni sɔnna wari bɔ ma an fana ka sɔn si ɲɛnama parce que aw fana de bɛ si aw ɲɛna o n taara Balabugu recouvrement na n k'u ma aw kana sigi yiri kɔrɔ ni mɔgɔ ye fɛn consommé n'i ma wuli ka taa kɛnɛ a t'a d'i ma dɛ donc n taara o ci f'olu ye n k'a ye wuli a ye taa recouvrement kɛ parce que n'a y'a sigi k'i bolo couragé i ka juru bɛ na n'i mana kan ne t'a sara dɛ n kɔni b'aw fo ka waleɲuman dɔn kɛlɛ ma don an cɛ wa n t'a fɛ kɛlɛ ka don an cɛ parce que n bugɔli kɛ cogo man ɲi. Monsieur le ministre, bugɔli kɛ cogo to yen i ka courant ɲini ka d'a ma sunkalo in kɔnɔna na o de ka gɛlɛn an ma fɔlɔ bugɔli o la na kɔfɛ n'an ye courant sɔrɔ o na fo an na o la ale halisa sunkaloko hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ jagoko kunna ale bɛ wuli ka jɔ la min ye sukarow ye olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min da dumunifɛnw min ye u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don sɔngɔw la kɔlɔsili ma sugu kɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ labɛnw na n'ala sɔnna a ma wulada in na an na olu ka kibaruya jɔn olu da aw ma minisiri 3 olu tun bɛ keɲɛbakaw fɛ yen ka kɛ ni sanu dingɛ min dafirila ye gouvernement ale taara don bolo kɛ ka taasibila kɛ dugu 3 minnu bɛ yen n'olu ka mɔgɔw kɔni tora nin ko in kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali dɔw sigira sen kan ko ni ala sɔnna a ma bi o jaabiw na sɔrɔ sabula laɲini minnu kɛra sa a bɛ taa yira président na a kan ka kɛ cogo min na
ye ni minnu kan ka sigi sen kan yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko nin na kuma tɛ damandingɛ minnu tɛ maa ta ye ni maaw yɛrɛ de kɛlen ka t'u sigi a kan ten walima ni maaw bɛ taa kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka waleya cɛjugu kɛ maa minnu fana bɛ yen n'u minɛlen don ka bila kaso la nin ko ninnu na k'a sɔrɔ kun t'a la ju t'a la foyi foyi tɛ a la ka taa bi u ka fisabililayi olu ko bɛɛ lajɛlen kan ka fɛsɛfɛsɛ ka lajɛ jamana ɲɛmaaw fɛ nin ko in a ka se ka sigi sigilan kelen kan bɛɛ lajɛlen k'i ta ni bila dɔn gouvernement kɔni maaw sigilen don k'a kɔnɔ a yɛrɛ ye lajɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko président ko u ma ko in kana to ten cogo la ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to nin n'a ɲɔgɔnnaw olu jamana bɛ se ka kisi olu ma bɛrɛbɛrɛlitɔw olu bɛ wuli ka jɔ la sabula o tɔgɔla sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'a fɔ ma ko sariti ale yɛlɛmali baaraw kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ institut de plaidoyer kɔnɔna na sa olu farala ɲɔgɔn kan sa n'o ye nɛrɛlandɛw ka jɛkulu ye ka se ka parti politiques ni parti ladegew k'olu caman fara ɲɔgɔn kan hakili jagabɔ k'o kɛ ka kɛ ni charte de parti ye madamu min bɛ n'o ye salamata fofana ye ni ale bɛ gakulakaw ka sigi la jɛkulu ɲɛmaa ye ale ye parti politique minnu yɛrɛ yera kɛnɛ kan sa u y'a yira sa k'a fɔ ko dɔ kɛra sariya sugu min b'u sugu la sa n'o ye charte ye a kan ka falen san 20 démocratie kɔnɔna na yɛlɛmaw kan ka don a la u ka musakako partiw daw fɛɛrɛw ka sɔrɔ sa mun bɛ se k'a to jɛrɛ in kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko ne ale bɛna kun cɛ ko min ye u hakilinabaaw ye u n'o bɛndɛgɛmaw k'o kɛ sɛbɛnba kelen ye sɛbɛn min n'o na se ka o da maaw tulo kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o ye cogo min na k'i ta ni i bila dɔ o ko la min ye baara kofɔlen ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko parti politique minnu nana a bɛ 60 ɲɔgɔn ko bɔ u bɛɛ lajɛlen y'u ka fɛlaw fɔ u ka hakilinaw fɔ an'u ka miirinaw baara kan ka taa cogoya min na ani laɲini minnu kɛra n'u fɛ sa u yɛrɛ y'u da don o bɛɛ lajɛlen na k'o fɔ dugudenw ani dugudentɔnw olu fana ka maa minnu b'a kɛnɛ kan olu fana ye o wulikajɔ kelen ɲɔgɔnna kɛ an y'a ye k'a fɔ sa ko min ye an ka jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ labɛn na ka taa fɛsipago la ko degun bɛ yen caman kun ye wulikajɔ kɛ k'i jigi da sa ko gouvernement na se ka don jigi kɔrɔ nka ko a maritaba bɛ ka gɛlɛya kelen-kelenninw kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye burukina jabɔ in ye a kana na kɛ u kɔ muso minnu kan ka taa tobiliko ɲɔgɔn na hukumu kɔnɔna na olu fana bɛ labɛn na bɛɛ lajɛlen a fɔra bɛɛ ye ko wari tɛ yen han ɲinan kɔni fɛsipago ko wari tɛ yen maaw k'a lajɛ gouvernement yɛrɛ kan ka taa ni maa hakɛ min ye dɔ bɔra o la jama fanba e ko bɛɛ lajɛlen tɛna i ta i yɛrɛ ta wa yaasa baara in ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ fana ko min ye musojɛkulu min ye n'o ye coordination des femmes de l'AES ye ale fana bɛ labɛnna ka taa burukina fɛsipago o hukumu kɔnɔna na sa olu fana bɛna taa baara sigi sen kan baara min bɛna n'a to u yɛrɛ ka jɛrɛjɛkulu in a bɛ lakodɔn jamana saba in kɔnɔna na mali taw kɔni o ɲɛmaa bɛ binta jalo bolo olu kɔni ye u ka kari ta sɔgɔmada in na k'u kunda wagadugu kan muso dɔ bɛ ala sa ale nana ka bɔ tɔnbɔkutu u y'o kunbɛn kunun pankurujigi kɛnɛ na ni ala sɔnna a ma u kɔni ye sira ta waati min na an bɛ ka kunnafoni di u bɛ sira fɛ ka taa u ma bɔ mali yɛrɛ ale kɔnɔna na fɔlɔ bafula bɛ k'aw fɛ yen karamɔgɔ minnu n'olu kɛra karamɔgɔ ɲɛnamaw ye n'olu kɛra misaliw ye 7 u ka kapu mɔgɔw olu ye bonyamasegin kɛ olu ye bonyamasegin hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni ye karamɔgɔ ye minnu ye karamɔgɔya baara kɛ bafula bɛ k'aw fɛ yen u seko n'u damayira u y'o yira wa k'u bɛ se ka kɛ tamasiyɛn ye o ko hukumu kɔnɔna na fana min ye bafula bɛ ka dɔ ye ale kɔni ye kalanso dɔ jɔ k'o di bafula bɛ k'aw ma u se cogo min na k'o kɛ u baara minɛ yɔrɔ ye kulukorokaw fɛ yen min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'olu bɛ musaka ko ɲɛnabɔ kulukoro marabolo kɔnɔna na olu ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ in senfɛ sa ko yaasa jaabi bɛ se ka sɔrɔ cogo min sɔrɔ yakubali la o kalanw kɛra u kunna kalansen in a tora senna sa yaasa min ye kulukorokaw yɛrɛ u ka se k'a dɔn k'a fɔ ni musaka dir'i ma n'i ye musaka sɔrɔ fo jaabi de ka sɔrɔ a la n'o tɛ ni jaabi ma sɔrɔ kɔni musaka a donna sira minnu fɛ f'i ka tila ka o ɲɛfɔ batikungukaw fɛ yen ale gunda mara la sumansiw o taara ka di sɛnɛkɛla dɔw ma ji ale degun sera sɛnɛkɛla minnu ma min ye kɔnkɔnburu olu kɔni siw bɛ a la tomati ka taa se forontow ma ale ni da dumunifɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ musow fɛ u taara n'olu siw ye k'olu di o fana kɛrɛfɛ sa sɛnɛkɛlaw u y'olu fana dɛmɛ malo si ɲuman ale ni kaba si ɲuman k'o di u ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ani nɔgɔ yaasa ji ale dugu musow ma a bɛ se ka ban cogo min na ni jɛkulu fila ninnu kɔni sa cɛw ni musow k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye dugawudon kɛ binta gungu yɛrɛ kelen tɛ min ye gunda ale marabolo kɔnɔna na maa minnu bɛ baara kɛ fala kɔnɔna na olu caman ye waleya fo ka olu ye ɲɛmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn waleya in na sabula sanji ale ni baji olu falen kun don yɔrɔ in na yen kosɛbɛ ji yɛrɛ ye walankatali min kɛ tiɲɛni a barika bonyana kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na an y'a yira u la sa k'a fɔ ko min ye sangaw fɛ yen
Asimi Goita ale tɔgɔ la ndulati o daminɛna yen ndulati in sa ko a sigira sen kan san gouverneur yɛrɛ fɛ min ye baara in ye sa a yira k'a fɔ ko ndulati daminɛna ka ban kɛnbaranakaw olu kɔni ye se sɔrɔ sikaw kan o fana kɔfɛ sa a yira sa ka fɔ fana min ye yanga so ye ale ni wolomasiri tabaw ko ma to wolomasiri tabaw ta la wa 3 ani fu ndulatila jɛkulu kɔni 8 de bɛ a la min ye san ale cercle bɛɛ lajɛlen ka tɔn bɛ a kɔnɔna na ka fara wolomasiri tabaw ta kan ndulati kɔni bɛ to senna sa jɛkulu 2 sigilen don o kɛlen don ka kɛ groupe équipe 4 ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen kelen kɔnɔna na an sera ka min sɔrɔ sɔgɔmada in na kibaruya la ka da o tulo kan o de ye nin ye Falaye Keyita ale tun bɛ yan min ye Keba Jalo ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 kunnafoniw an n'olu di k'an to Sibi baara belebeleba bɛ Sibi sini n'u ye olu ka tulubɔyɔrɔ ye ka taa se u ka bagan fara yɔrɔ ma CIC ale kɛlen don k'o baaraba 2 min boloda alimaw ka jɛkulu olu nalen don sa baara ninnu bɛ se ka kɛ u ɲɛna cogo min o baaraw olu kurumu karili hukumu kɔnɔna na o ye sini sɔgɔma ye bisa an kɔni bɛ taa an bɔlɔw turu ye yaasa ka se ka o jaw n'o yira u la n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 kunnafoni an b'o di k'an to Sibikaw fɛ yen a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45